kunnafoni show jabran la bo amunu bon fla dongo de malikana ni malika kanga foli bo bela jelen ka bela jelen to sigoro la amana ke jin du ko dugure la mbo ka wakati takuma be koski ka ngani flash ba mana ngai makon khairana ka foka ngani baran kada yo ambo bela jelen fo dante foli mina ko bela jelen to asigoro la amba do dongo do sigina sanja kono ka mahono wa fana na len fla no ni sanja kale kono ka kunnafoni ndaw mamba ko bela jelen ki bisim be ala bay me kalo kle muganduru samba fla ani muganduru jamana nyama colonel Asimi Goita ale kon boraka ka ministre nyama ci do la mi yere de ka keni ni do kon kare kare le no farafina dugo manu yere de kon 25 mai akata drapeau la yere la menu ka nga yoro la no ubi wule ko tour de l'Afrique mi ni keneka se jamana sinkula ba bela jalen kumbe menu ya ira ka fasa ko alisa ko beni kile ani sabatimbe farafina dugo ni nyon cha ko ala ka sinsi mi na mala dona ka fako nyina kon yo o sam biduru ani konoto ni farafina dugo bela jalen be fara nyon ka ni dointa ka la wale no 25 mai amola dona ka fako bidoyen na no yere de koni me kalo kle mo kan duri ko kon kala don karen karen do mi yere no kon ye farafina dugu bela jelen ka don karen karen no yere koni do mita no yere konte bara blabe ka odo ina kata se blake farafina dugu bela jelema mi na ma fako alisa ko alaka ben sabati farafina dugu ni bela jeleni nyonche alisa nanturanga kuna funola amala dona ka foka ken jenyoga mi yera kona bawnga jamana anu risila ka jamana ni nyonche ko risila ka hulu koni mena barabake on ka teren ko kun ka baw ayra la ka fako risila ka jamana koni mena teren kura sabadi on ga jamana mo ko flamun yera fena koni kun chenu ko koni mena o flanu nu yera bela jelen fena la wuli tukun mi na ba fa ko tare kalsa ko benyoga bawnga jamana ni risila ka jamana ni nyonche kala ka sabati nantaranga chamacha fanga kuna funula amola dona ka fanga jakulu membe ko yera wolo debo sur la rampart ka keni anga jamana nyama colonel Asimi Goita ale koni fanga jaso jamana nyama folo korom yera koni sigira fanga jaso ni senfe no banda wi ko 24 mai o kunyo sankle no ube wolo ko rectification mi ni yera wolo de boran par mo ko kon boraka caravan bake on ka jamana kono ka damne on ga place de l'indépendance photo de l'Afrique la minu kon taru ka ni son jaira ka fasa ko on jamana nyama colonel Asimi Goita ale kon keleno ki senda murubo keta senda no la wako oluka deme o bon ga jamana nyama kuma be ani wakati be alisa nantroka kuna funola amola dona ka fanga ministry nyama nale ka baraka ro kren na no be bolo ko primature ale kon wela kata nyama koro kurani mo ko nyaji che baw ka keni jiko gelam kon be nyama koro kuran ay dala ka fasa ko nga ministry nyama ka baraka daga ro no de primature ale kon boraka jimunu di nyama koro kurani mo baram yera na kon wo kuro mo kare aka la sigide fe no yera de kon Robert Jare ay dala ka fa ko ni kena ka sa ko kala ban koro ko ka nyama ko me fo ata se muso jakulu ani demsen jakulu mami yera ni nyama koro kurani mo yera kon ko tare ku ka folibe anga jamana ka keni kon sara kun nyaji che ka keni ni jiko gelam kon nyama koro kurani karche kon jamana kono na kuna funu amola dunia ka foko ka keni farafina kele atomba mo no ori sida o mo kulu kon mena nyogoyin bala nyogoyin ba miera kon mena ke juin kalo kle nani samba fla ani mo kan fla gana ka jamana ka keren ala akara ka ofe mi nu ya ira ka foko kuma nyogoya kon mena ta ke fenka kuma miera kon yi onga jamana tabolo ko fukata se Burkina ka ani gini ka jamana tabolo ma kuna fania do fene be ka ira ka fasa ko ni kenen singa ko fura kon mena soro ka kenu kon kele nu ka nyangeli mita ka jamana sagranu uri ambargo ko furabe na soro o ko ina kuna fone mi na nga ministry musiglino anga ko fa ko nyina bol manu de Abdoulaye Diop na lo kuna fone mbokabi jamana konona kuna funu amta kulukuru nasara kulukuru ambola dona ka foko onka mobli dono be bolo commune bisi oni bendo ara kon karla nyogona kulukuru ka yoro la mira koni manambugo minu ya ira ka foko ni kar nyogona sen fe ko mo ko kelen kon bonena nina mo muga an shekin ko o yara de kon banana ko anga tasuma fakala holu kon sira keneka munu yara kon banana ko luta katanu we kere jona kulukuru l'hôpital sola ame do ko mi yara kon bonena nina ko alaka bada dalino kay kala kan famani nyogorem alisa nan
tora jamana kɔnɔna kunnafoniw na an bɛ taa banabakaw fɛ yen mɔgɔ 100 a yirala k'a fɔ ko kalankɛyɔrɔlu kun kalan min yɛrɛ kɔni b'a to u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka sɛbɛnkow ɲɛnabɔ cogoya min na sɛbɛnko minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don u yɛrɛ mago ɲɛfɔw ɲɛnabɔli la sɛbɛnko minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a to u yɛrɛ kɔni tɛna bila ɲɔgɔn na wa sɛbɛnko min yɛrɛ fɛnɛ b'a to mankan misɛnnin min bɛ wuli duguw ni ɲɔgɔn cɛ ko o mankan misɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ da baw ni sɛbɛnko in yɛrɛ kɔni sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ adamaden kunkanko ɲɛnabɔ min yɛrɛ kɔni baara kɛra anw ka cakɛda fɛ n'o bɛ wele ko ONG AZA ni u dɛmɛba n'o yɛrɛ kɔni kun ye ONG FAD ye minnu yɛrɛ n'u taara o kalan kɛ banabagaw kun. An bɛ taa yanfoli la kɛrɛnkɛrɛn la yanfolilakaw ka dugumisɛnnin 2 n'o yɛrɛ de kɔni ye bunu ko bugu ani Guana bugu min n'anw ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kalikan de k'ale kɔni b'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jimɔdon 2 o kɔni taara koromokari ni dugu in na min ni anw ka jamana ɲɛmaa kɔni bɛ ka ni jimɔdon in baara bɛɛ lajɛlen tɛmɛ a ka lasigiden fɛ min yɛrɛ de colonel Asan Baja Ture min ni duguladenw yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya yira anw ka jamana ɲɛmaa la kosɛbɛ. Amta Baflabe Nasara Baflabe an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamaciwale mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni taara bi sifinnaka denmisɛnnin dɔw ka Baflabe k'aw ka dugumisɛnnin bɛ wele Soroma min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ sa ko a kɔni bɛ wagati jan bɔ ko Bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ olu kɔni bɛ yala la Baflabe dugumisɛnninw ninnu kɔnɔna na n'u yɛrɛ de ye Kebe Janko fo ka taa se Baflabe dugumisɛnnin tɔ bɛɛ lajɛlen ma u y'a yira k'a fɔ sa ko ni ka ni kari ɲɔgɔnna in senfɛ k'u yɛrɛ kɔni sera ka mɔgɔ 1 bana ko ali n'u kɔni bolila ni moto dɔ ye min ni yen dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ wele kan bila ka na anw ka faaba kɔnɔ k'a ɲini jamana kɔnɔ ɲɛmaa fɛ k'a k'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa walasa u kɔni bɛ se ka lakana sabati Baflabe n'a dafe dugu la cogoya min na bawo u y'a yira k'a fɔ k'a kɔni bɛ wagati jan bɔ ko Bamaciwale mɔgɔ olu kɔni bɛ yala la Baflabe kulu kɔnɔna na. Halisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoniw na an bɛ taa Koro an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunu dɔ in na Koro ɔkɔlidenw olu kɔni bɔra ka jigin dugu kɔnɔ k'u ka nisɔngoya yira min n'u y'a yira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ kɔni mago bɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn na yɔrɔ min yɛrɛ olu ka kalanko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ye n'an b'o wele ko akademi min n'u ye kunnafoniya di k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ka kalanko bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛnabɔ Duwanzakaw fɛ n'o de y'a yira k'a fɔ sa u kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira ko jamana ɲɛmaaw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka yɔrɔ jɔ olu yɛrɛ ka dugu la n'olu yɛrɛ kɔni ka kalanko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ u yɛrɛ fɛ yen. An ka minisiri min sigilen don finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔw ka ko kan n'o yɛrɛ de ye colonel Sajo Kamara a yɛlɛla k'a fɔ ko ale ni Marɔkukaw ka lasigiden n'an b'o wele ko ambassadeur olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni n'a bolila fɛn kan n'o yɛrɛ de kɔni ka kɛnɛ ni jɛɲɔgɔnya min kɔni bɛ anw ka jamana ani Marɔkukaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin halisa cogoya min na ɲɔgɔn ye ba min yɛrɛ n'anw ka minisiri y'o kɛ a ka cakɛyɔrɔ la kunun. N'an taara an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔw ka mɔmɔli senfɛ Bajangara kɛrɛnkɛrɛn la u ka dugu min bɛ wele ko Jawuli k'u kɔni sera ka taa k'ale Bamaciwale mɔgɔ 12 la min n'an b'a fɔ ko tare halisa Ala ka sebaya di an ka finitigilamɔgɔw ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an sera yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Joe Biden n'ale yɛrɛ de ye Etats-Unis kaw ka jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya bɔ k'a fɔ kunnafoniya min k'a kun bɛ k'a ɲini Rusilakaw fo ka taa se Sinikaw ka jamana fɛ k'u ka pankuru yɛrɛ kɔni kana tɛmɛ ale ka kɔgɔji sanfɛ kɔgɔji min n'an b'o wele kɛrɛnkɛrɛnnen la ko l'île autonome de Taïwan min ni Rusilakaw ka minisiri dɔ ale bɔra ka kunnafoniya bin ka fɔsa ko olu ka pankuru dɔ n'o bɛ wele ko HC6 fo ka taa se Chinois ka pankuru min bɛ wele ko TU 95 ko olu kɔni pana ni kɔgɔji sanfɛ wa k'u ka pani senfɛ k'u ye l'heure 13 de kɛ. Halisa n'an taara Etats-Unis-kaw ka kunnafoniyaw la an bɛ t'u ka dugu dɔ la n'o bɛ wele ko Texas kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa k'u ka sifinnaka dɔ yɛrɛ kɔni denmisɛnnin dɔ ale kɔni taara bi lɔkɔliso dɔ kan a binnen o lɔkɔliso kan min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko a kɔni sera ka mɔgɔ 20 a y'o de bɔnɛ a nin na ni mɔgɔ denmisɛnnin mɔgɔ 18 fo ka taa se lɔkɔli karamɔgɔ mɔgɔ 2 ma min ni kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ sa ko ni cɛ ɲɔni a yɛrɛ kɔni k'i kun da lɔkɔliso kan ko a n'a mamuso min yɛrɛ kɔni tun bɛ so kelen kɔnɔ k'a y'o fɔlɔ yɛrɛ de kɔni bɔnɛ a nin na o bɔnɛ a la a sɔrɔla k'i kun da lɔkɔliso kan ka taa ni mɔgɔ ninnu bɛɛ bɔnɛ a nin na o hukumu kɔnɔna na finitigilamɔgɔw kɔni sera kɛnɛ kan min n'olu kɔni ye kunnafoniya di k'a fɔ k'u ka kari ɲɔgɔnna senfɛ ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na kunnafoniya bɔlen k'a bi Joe Biden ale bɔra ka kuma ta min n'a y'a ɲini Etats-Unis politigilamɔgɔw fɛ k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ marifa mara ko k'olu mɔgɔw woloma mɔgɔ min ni marifa ka kan k'olu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔ. Halisa
tora ko kan kibaru la an ta Burkina min an b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni Burkinakaw ka jamana olu ni Bamaci mɔgɔw bɛ kɛlɛ min na ko kunnafoniya bɔra ka bi ko bi dɔn in na ko Burkinakaw ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni sera ka takari Bamaci wale mɔgɔ 45 de la ko wa k'u yɛrɛ kɔni sera ka bolimafɛn caman bosi ni mɔgɔ ninnu na. O kunnafoniya kelen kɔnɔna an bɛ taa Nizerikaw ka dugu la min n'olu fana ye kunnafoniya bɔ ka bin ka yɛrɛ k'a fɔ ko kariɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni b'olu ni Bamaci wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu yɛrɛ kɔni sera ka Bamaci wale mɔgɔ 65 de bɔnɛ a ni na bi dɔn in na min na bɛ dugawu kɛ ko tare ko halisa ko ni mankan min kɔni bɛ anw ka farafinna kelenya dugu ani Bamaci wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'Ala ka se di farafinna dugu bɛɛ lajɛlen ma. Mali kunnafoni show jabran laybaga nu kunnafoni dama de kuma bolo ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kana min ɲɔgɔn sɔrɔ ya sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an b'a fɔ ko Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a kan bɛɛ.